ko sugu min be jamana kono mun be dina nani ni ci den nani na ni mo min nya usuro ku faga barajibiye wa uni fagali kaka kafiru de do nin ko sugu doni ke baga nyinin kara ni mo min ben nin ko sugu ke aw ben ne shihade kaye folo iba soro jahili do leta do de abe kunnan jaw kaye aka dabila iba soro jahili rata do na ma dabila ba yira la nin ko sugu be hada model la bo silamiya do kono bi kafiriyade emme ni o be bo mo re mo min ti ka kafira do munun ko wulu ye kafiri de do bo sisa ni e ka kunnan jake la alla jahili do ama me e ya bila sira kanna gele yara tusuru e ka bara be ke munye na be jamana kono nyema u be marabaga u be e ba ka ko la shewlu de ma masuliya be mo munun bolo e ba ka ko la shewlu de ma o nu abe jamana kono ni sharia be nu ye sharia bo o tigi la ko mina ka sharia bola alhamdulillah na be jamana min kono sharia te silamiya sharia te nu be sharia bola eta yede e danyede ikalla suma ka kolla suma nimbella halamina kanya fuye nu ye fembo ala fule ni ma fembo ala e ki yero ma janya atigila iki yere ma boala ina kana nyogon soro balo ya yoro sina kana nyogon nyagami nyogona e yitta ke yika seko ke me minye konni ya soro ka faga nu u kana gelera u fagali dagarare kafiru de me faga bagati e u faga bagay de wolile amru de islamiya sariya be famaw de yuka faga bagay na sera kudo kaso la famaw de yuka kaso don bagay na kera se ku nyangire u nyangile kere famade population ni mo simple ka barate e ka barato ya ma kallafaka Allah alami bilola ala de ye qur'ana jigi aka qur'ana jigi eddiminana qur'ana de kama bo ala ko wati wallahu wati wa rasulu ulul amr ni be qur'ana defa de la ni mogo sugun ibe jamana kono marabagaw be ko e ka wuli kata tigi faga silamiya sariya qur'ana fana mo dagaye ciiden ka hadisa mo la dagaye wala amru de bake faamaw de bako ko nyemaw de bake e tayede ni e ye konnan jake atigiye ewe atigi waju i desera i kumana pe desera akan kala seyro me baka kibari Allah se ni aka kibari Allah se nu ye fembola fule nu ma fembola afakalite eka ani fagali kaka me fagalite eka parce que ni ek fana tara fagani yere taw fana bitena ni hera islamiya ma wotena ni hera jamana ma wotena ni hera kafoma obena ni fawda de jamana noni e tara ale fagasisa ale ka mogo do ye eye iya faga ye e fana faga mogo do fana ko ye ako ayo fana faga aha yeri sibili mado jamana kono ni hada madin kelen kon ne ka sariya boni nyere nka dimi boni nyere nka haddo boni nyere nka na fama ulame nka na nyema ulame o bena ni jamana noni ni geri sibili de o de ato silamiya sariya masuluma haddu bo bagate population nye mogo kelen haddu bo bagate ala ka sariya bo bagate mogo kelenye population nye haddu bo bagaw ni sariya jo bagaye nyema ude ete eta yede sheko e minye kuma wula ni nasiha wula konan jawula anaka ko kanka se yoromi iya ka ko la se eta yeninde atobi yere mabwati ki machogomi ki yere krosa tigi machogomi ibode ke me afagalite eka makalla fakalla la mi bilala de sharia mi bilala nanye nunu fonte fama defala ante awa ko committee defala ambe anka dina ni islamiya ni qur'ana defali de ni tuiden ka sunna la faham salafu sali ambo defali de la o benna mo mi no mabbe mo ante mo sinya la nya laje cheikh ibn seminu yo defo ako doni ke bawo ye sabade ulama dawla wa ulama umma wa ulama milla jamana ka doni ke bawo be jamana famo ka doni ke bawo be wede ni jamana famo ba fe ka ko min ke hari ni delila taala sariya la ni sariya te ta nyogo fe o doni ke bawo sugu bu bolo busa ubenna folo duma fama ba fe kam min ka ba ke min ke hari ni delila taala ube delila karabale nyine ka kala oye ulama dawla ulu ye fama ka doni ke bawde ulama umma jamana ka population ka doni ke bawbe ulu fana tayere ni ko min nyana jamana kono ube population ka taso no ka hakina laje
min kadi population ye doro oni ala ta benna oni ala ta ma be oni ciren ta benna oni ciren ta ma be wulu bode fo popula u be se ka dia population e chogomi population be se ko tanu chogomi wulu fana be population ka haklina de laje doro u bo fo ulama li milla donu ke baka sabanna o yeddina ka donu ke baka de ale taye munye qala allah qala rasuluhu qala sahabatu ale taye de ala kote de nin kola ciden kote nin koda sebon kote de nin koina sarafu kon nin koin ka kete de o benna mugo ma o mabbe mugo ma o diara mugo yo ma dia mugo yo amma ko sitala dina taye minye minna doro ale bode fo ambe ala delanka ke wulude anta ala delanka ke ulama u dawlaye fama doni ke baganta ala delanka ke population ka doni ke baye ambe ala delanka ke dina ka doni ke bagode ulama li milla ewa buno semino ko ode ka dogo mugo cela sisa dina ka doni ke bagaw ni alebe dina ta de laje ala ta ciden ta sarfu salihu ta o benna mugo mo ma be mugo ma atesira jalage kala ka jalage ye akon nununde ka dogo doni ke bagaw cela bi ulama li milla donc ambe min fo oye ode ni mugo min ni ma ko bi ka dina la ma ko bi ka islamiyya la ko dugu kala ude do kafiru de do ni fagali kaka ni ufaga bagate ufaga baga ye jamana ka famaw de ni famaw yo faga afule ni famaw mu faga taye minye ne shi hani konnan jani wajili minye katuma taye ode ani nu be yoro mi ki mabowla unu kana baroke nyo inu kana nyogo nyagambi nyogona ka taye ni dala ni ndebila mu ka fagali te ka baraye